الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم an bɛ foli ni tanni an b'a kɛrɛnkɛrɛnnenya masa rahamani ni waati na ale min sɔnna ka an sigi kɛnɛ in kɔnɔ ka barika belebele ka a d'a ma sanga ni waati ka sɔli ka caya belebelew la belebele kan n'o ye Aminata den ye Muhamadu Rasulullah kisi ni nɛɛma b'a na so dunkew ye. Ayiwa o kɔfɛ an bɛ foli ni tanni an b'a di telesherifula jabarani filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko u salamu aleykum kɛnɛ kɔnɔna la. Ayiwa du ani denbaya jɛmukan an b'a fɔ ko aw bisimilayi ale sanfɛla la. Ayiwa o kɔfɛ sa n'an ye foli di bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan e ka dɔn bi an wulila ka an senfa ka se an balimamuso an bamuso dɔ ma n'o ye Madame Traoré Astan Traoré ye. Ayiwa ale ye présidente de l'association ye association min n'a sigilen bɛ i ka dɔn ka kɛlɛkɛ muso ani denmisɛnninw olu bɛ ɲɛnamini fɛn minnu ta n'o ye drogue n'a ɲɔgɔnna fɛnw ye ka se k'o kɛlɛ ka dankari o la. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la an ni an bamuso ani an balimamuso ni dɔw yɛrɛ furumuso don n'o ye Madame Traoré Astan Traoré ye an n'ale jɛra bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Ayiwa fana k'a yira aw la ale ye commissaire principal de police fana ye i ka dɔn GMS fana kɔnɔ o y'a ka service baara taabolo ye nka association o fana y'a dama ta ye o tuma na an n'ale de bɛna jɛ bi ka masala. Ayiwa an bɛ foli ni tanni an b'a di Madame Traoré Astan Traoré ma. Madame Traoré Astan Traoré an b'a fɔ k'i ni ɲankuma i y'an ka kɛnɛ bonya a diyara an ye o tuma la i bisimila kɛnɛ kɔnɔ. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Madame Jabi i ni ɲɔgɔn kuma c'est effectivement y'a fɔ cogoya min na ne ye Madame Traoré Astan Traoré ni commissaire principal de policier n ka baara bɛnnen don bibi na ɲangata bɛ kɛ muso minnu na n'u b'a fɔ olu ma ko violence basée sur le genre donc n ka baara bɛnnen don ma polisi kɔnɔ bi mais yan'o cɛ n ka baara tun bɛ drogue kan n mɛna drogue kɛlɛli la kosɛbɛ o de komukomu kɔnɔ n ye association sigi sen kan n'o tɔgɔ ko association de lutte contre la toxicomanie féminine et juvénile o tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na musow ani denmisɛnninw olu ka ɲɛnaminifɛn tago juguya o kɛlɛli association n y'o sigi sen kan. Ayiwa Traoré muso Astan Traoré i ka o kunnafoni olu diyara an ye an bɛ fɛ sisan k'i ɲininka i bɔra sisan k'a fɔ an ye association ale ka sigikun ye fɛn min ye. Ayiwa association in yɛrɛ a sigira kabiri wagati jumɛn? Madame Jabi an ka association in sigila 2016 kɔnɔ an ye association in sigi a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ baara kɛ drogue kɛlɛyɔrɔ la n'u b'a fɔ a ma ko office central des stupéfiants o bɛ Amdala sigi kɔnɔ ne ye n to o baarakɛyɔrɔ de la k'a ye k'a fɔ an denw ani an baw u mago bɛ kunnafoniya la parce que jateminɛw y'a ye k'a fɔ ka drogue minɛ mɔgɔ min bɛ drogue min k'a tigi minɛ ka taa n'a ye kaso la kun t'a la parce que i b'a ye k'a fɔ kaso yɛrɛ kɔnɔ bi drogue bɛ sɔrɔ i ka min kosɛbɛ donc o y'a sɔrɔ ne ye formation caman kɛ tubabu américains u bɛɛ ko vraiment bibi na drogue mina ni jumɛn ka kan o ye kunnafoniya ye ka a fɔ a ɲɛna i bɛ nin fɛn min na a man ɲi n'i m'a dabila a b'i ka bunahadamadenya don galama na o n'o de ka kan donc o y'a ye k'a fɔ fana ni drogue minɛna ka taa fɛngɛ na kaso la a b'a tɔ juguya donc o de y'a to ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri komi n ye denba ye polisi yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ mun t'i minɛnen ka taa kaso la parce que polisi ka baara dɔ fana ye ka mɔgɔninfinw kunnafoniya n'u b'a fɔ a ma ko sensibilisation ani ka mɔgɔw ka jogow yɛlɛma donc o de y'a to ne ye jɛ ɲini ka faamaw fɛ n b'a fɛ ka nin jɛkuluba in sigi sen kan pour que ka denmisɛnninw ani musow ani an baw ani an faw k'u kunnafoniya pour que denw bɛ se ka bɔ drogue la cogo min na ani musolakaw. Madame Traoré Astan Traoré i ka o jaabi o diyara an ye faamuyali sɔrɔ o la. Ayiwa an bɛ fɛ k'a dɔn association in yɛrɛ a sigilen tile ni sisan cɛ yali aw ka laɲini kɛra fɛn jumɛn y'a kɔnɔ? Association in yɛrɛ objectif fanba ye mun ye musolakaw ani denmisɛnnin minnu bɛ drogue ta an bɛ se ka kunnafoniya carin cogoya min na minnu ma don drogue la u kana don a la minnu donn'a la u bɛ se ka bɔ a la cogoya min na ani minnu b'a la n'u tiɲɛna pepewu ni drogue donn'u joli la an bɛ se ka dɛmɛ jumɛn d'u ma pour que an bɛ se k'u bɔ drogue la ka tila k'u segin ka na adamadenya la
o de association ka laɲini donc an bɛ baara minnu kɛ association kɔnɔ o ye ka conférencew kɛ ka jamaw lajɛrɛ k'a f'u ye drogue man ɲi drogue kɔlɔlɔ ye nin ye ani an bɛ dɔw fana former parce que ne kelen tɛ se ka taa fan bɛɛ pour que ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna drogue bɛ tan a bɛ tan donc an bɛ denmisɛnnin dɔw former n'u b'a fɔ o ma ko père éducateur n'an y'olu former olu fana bɛ se ka taa quartier kɔnɔ ka taa mɔgɔ wɛrɛw sensibiliser ka bɔ drogue la o y'an ka baara ye n'o ye formation ye ani an bɛ baara min fana kɛ ani mɔgɔ bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni centre b'o tigi bolo an n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ surtout jɛkulu yɛrɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw b'an na n'u b'a fɔ o ma ko psychologue ani psychiatre olu b'an na ani sociologue olu fana b'an na donc an b'a ye k'a fɔ minnu mago bɛ furakɛli la n'u b'a fɔ o ma ko cure désintoxication donc an bɛ dɛmɛ d'olu fana ma walasa ka se k'u bɔ ni fɛn jugu in bolo. Ayiwa ko Paul Asta Traoré madame Traoré an ye faamuyali sɔrɔ i ka o ɲininkali ninnu na nka an bɛ fɛ k'a dɔn halisa mɔgɔ joli de bɛ association in kɔnɔ ani fana muso joli bɛ drogue ta Mali kɔnɔ yan nɔ fo ka taa se denmisɛnnin da hakɛ ma n'i bɛ se k'an kunnafoni o la. Madame Jabi an ka association in ye ne kelen dɔrɔn de ye tenitigi ye association in na parce que ni ne bɛ association yɛrɛ kɔnɔ n tɛ n yɛrɛ kɛ tenitigi a ka di n ye hali ni an bɛ association kɔnɔ n'u balila k'a fɔ ko compoli n ko n tɛ compoli ye n ye madame Traoré de ye donc an ka association kɔnɔ mɔgɔ 100 yiri ka de b'a kɔnɔ bi ne tɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ da in de bɛ association kɔnɔ depuis 2016 ni san cɛ mɔgɔ camanba de donna an ka association kɔnɔ mais bureau yɛrɛ kɔnɔ bureau kɔnɔ an mɔgɔ 25 de bɛ bureau la bureau n'u b'a fɔ o ma ko bureau exécutif minnu bɛ baara kɛ o ye 25 o bureau kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw b'an na psychiatriw ani psychologue ani sociologue ne yɛrɛ ye juriste ye bon baarakɛla bɛɛ b'an na denmisɛnninw b'an na musow b'an na donc bureau yɛrɛ kɔnɔ muso 12 o de b'an ka bureau kɔnɔ donc a tɔ bɛɛ ye cɛ ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka ɲininkali ko muso joli bɛ drogue ta ministère de la promotion de la femme a ka baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a ko CENTIF mun bɛnnen don ka gafew bila musolakaw ani denmisɛnninw ka gafe dilan pour que ka statistique dɔn donc olu delila ka enquête dɔ kɛ enquête in kɛra 2012 donc enquête jaabi y'a jira k'a fɔ bi in na n'i ye mɔgɔw jɔ 100 o 100 mɔgɔninfin jɔ 100 100 i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninlakaw la 72 o bɛɛ bɛ drogue ta denmisɛnninw 72 k'a sɔrɔ minnu si ma se san 18 ma o 72 la i b'a ye k'a fɔ musolaka minnu fana bɛ drogue ta minnu si ma se san 18 ma o ye 25 ye donc o kɛra depuis 2012 mais n'i y'a jateminɛ o kɛra enquête nationale de ye mais nord tun t'o la yɛrɛ parce que a y'a sɔrɔ crise bɛ nord la n'i y'o o jateminɛw lajɛ ka bi lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ farala drogue ta kan mais malheureusement an tɛ se ka chiffre fɔ statistique tɛ bi n'a bɛ fɔ o ma ko jateminɛ min kɛra de façon nationale k'a fɔ ni musolaka hakɛ de bɛ drogue la ni denmisɛnnin hakɛ de bɛ drogue la ni jateminɛ min kɛra 2012 n'o tɛ donc o de y'a to an mago bɛ vraiment o la ka enquête nationale dɔ mɛnɛ pour que an k'a dɔn yɛrɛ yɛrɛ muso joli bɛ drogue ta bi denmisɛnnin joli bɛ drogue ta bi minnu si ma se san 18 ma parce que a waralen don n'i ye nin chiffre ninnu jateminɛ 72% jeunes bi bi n'a ka ca n'o ye mais i tɛ se ka da fɔ 25% denmisɛnnin musolakaw bi bi n'a ka ca n'o ye mais i tɛ se ka da fɔ donc n bɛ se k'o jaabi de fɔ i ka nin ɲininkali la. Ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ an bɛ fɛ k'a dɔn halisa ne ko kun jumɛn de b'a to anw fɛ yan nɔ musolakaw ni denmisɛnninw olu ka drogue ta ka ca parce que jateminɛ y'a jira sisan k'a fɔ drogue tabaga ka ca surtout denmisɛnnin kunda ka na se musolakaw ma ayiwa ni dun y'a jateminɛ denmisɛnninw de ye sini ɲɛsigi ye n'olu bɛɛ kɛra ɲɛnaminifɛn tabaga ye o tuma o ye fɛn belebele ye yali dalilu gɛlɛn jumɛn de bɛ na u bila ɲɛnaminimafɛn ninnu tali la ayiwa n ka ɲininkali filanan fana est ce que aw ye labɛn dɔw fana sabati walasa halisa dan bɛ se ka sigi ni ɲɛnaminifɛn tali ninnu na cogo min na musow ni denmisɛnninw fɛ wa. madame Jabi i ka nin ɲininkali ninnu ka di n ye kosɛbɛ n'i ye an musolakaw ani denmisɛnninw ka drogue ta yɛrɛ kun b'a kɛ n'i y'a ta a fila la bakuruba la a bakuruba musolakaw ni denmisɛnnin kun b'a yɛrɛ ye a fɔlɔfɔlɔ o ye fantanya ye n'u b'a fɔ o ma ko pauvreté ani baarakɛbaliya a bɛ musolaka la a bɛ denmisɛnnin na o y'a kun fanba ye
donc n'o bɔra yen an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninnakaw marabaliya bibi na den ye bɔgɔ kɛnɛ de ye mais n'i ye forme d'a ma a mɔ k'a kɛ cogo min na a bɛ t'o de ye an ye k'a fɔ bibi na an denbaw surtout an denbaw démissionné na kojugu i b'a sɔrɔ dɔw bɛ bɔ depuis sɔgɔma ni su tɛ u tɛ dun u tɛ den yɛrɛ ka lahala foyi dɔn donc den i b'a sɔrɔ généralement den bɛ taa dɔrɔgutalaw fɛ u t'a dɔn alors que cause dɔ fana bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko jɛɲɔgɔn jugu bɛ se ka den don dɔrɔgu la mais n'e nana e tɛ den jɛɲɔgɔn dɔn a bɛ taa jɛɲɔgɔn minnu fɛ yen e t'olu somɔgɔw dɔn e t'olu fa dɔn e t'a dɔn den ni mɔgɔ nasugu min bɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ den yɛrɛ bɛ taa ekɔli la kuma dɔw la i b'a sɔrɔ dɔw tɛ den yɛrɛ ka kilasi dɔn kuma tɛ ekɔliso ma donc ekɔliso dun bibi na bɛɛ b'a dɔn ekɔliso tiɲɛnen don donc o ye kun dɔ ye n'o o ye marabaliya ye marabaliya du kɔnɔ ani marabaliya sigida la fɔlɔ la i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ den tun ye bɛɛ ta ye an bɛɛ bɛ den lamɔ u b'a fɔ ko éducation communautaire mais bi bɛɛ ko n ta sinon hali tabalintigi min bɛ sigida la gardien min bɛ sigida la n'i y'a yira la den min filɛ nin ye ne bolo an bɛɛ de den don i b'a ye k'a fɔ den yɛrɛ bɛ don dɔrɔgu la k'a sɔrɔ sigida mɔgɔ b'a kalama e t'a kalama e b'i kunfɛ parce que an bɛ mara min kɛ fɔlɔ la bɛɛ den don o tɛ yen tuguni donc u b'a fɔ karisa a kɛ mɛ ka den kɛ ɲɔgɔnsi ye donc a bɛ na an ti fɛn fa ye donc den bɛ tiɲɛ bɔgɔbɔgɔ donc o ye kun dɔ ye bon n'i ye musolakaw yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ musolakaw don dɔrɔgu la o ye kunba fila de ye fɔlɔ muso caman bɛ don dɔrɔgu la walasa ka ɲinɛ kojugu kelenw kɔ o la o y'a sɔrɔ muso ko caman bɛ k'i la donc u b'a ye k'a fɔ n'i donna dɔrɔgu la i bɛ se ka ɲinɛ parce que n'i ye dɔrɔgu ta a bɛ bɔ hakili kan donc pour que o hakili kana jigin o ko ninnu na donc o bɛ don dɔrɔgu la o ko dɔ bɛ yen o ye haine ye juguya kojugu o b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ yen u ka denmisɛnninya la u juguya kɛr'u la kojugu ou bien du yɛrɛ kɔnɔ juguya bɛ k'u la kojugu pour que u ka se ka ɲinɛ u ka se k'o juguya ninnu kun u bɛ don dɔrɔgu la i b'a ye k'a fɔ muso dɔw fana ka denmisɛnninya la u ye u violé c'est à dire ka cɛnimusoya ta k'u sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ man kan ka cɛnimusoya ta k'u sɛgɛrɛ olu y'o ta k'u sɛgɛrɛ donc tuma dɔ n'o hakili jiginn'u na i b'a ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛ lɔgɔ b'u la donc caman bɛ don dɔrɔgu la walasa u ka se k'o waati gɛlɛn ninnu latɛmɛ donc n'o bɔra yen kun min b'a la bi n'o y'an ka bibi na diɲɛlatigɛ kunba dɔ ye musow ko ni dɔrɔgu n'i y'a ta ko cɛnimusoya dilanna k'a o diya donc aphrodisiaque muso caman bɛ don dɔrɔgu la surtout alcool ye dɔrɔgu ye o n'i ye mɔgɔw ye u b'a ko dɔrɔgu ni dulɔ ye dɔrɔgu dɔ ye u b'a fɔ dɔrɔgu min ma ko dépresseur dulɔ b'o fɛ donc muso caman bɛ dulɔ min bi ko parce que n'i ye dulɔ min ou bien n'i ye dɔrɔgu ta cɛnimusoya dilanna a b'o diya a bɛ dɔ fara n ka sentiment kan donc ni kun ninnu de bɛ muso caman don dɔrɔgu ta la donc o y'a kun ye ni i ka ɲininkali filanan i ko anw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que ka se ka musow ani denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta kojuguya bali gouvernement ta kɔfɛ n'o ye faamaw ta ye parce que fɛɛrɛw tigɛlen don bi mesure dɔw bɛ yen n'u b'a fɔ olu ma ko mesure réglementaire mesure bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko mesure juridique ani les mesures répressives gouvernement y'o ta parce que pour que ka dɔrɔgu ta ani dɔrɔgu feere kɛlɛ fɛn fila de don tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko demande c'est à dire k'a ɲini minnu bɛ dɔrɔgu ɲini ka ta o bɛ se ka kɛlɛ ani offre minnu bɛ na ni dɔrɔgu ye o fana bɛ se ka kɛlɛ donc o mesure talen don texte bɛ yen mais malheureusement texte tɛ ka appliquer o ye mali problème bɛɛ ye texte i b'a sɔrɔ mali kɔnɔ texte ɲumanbaw de bɛ mali la dɔrɔgu yɛrɛ ka dɔrɔgu kɛlɛ ka don mali kɔnɔ ka dɔrɔgu kɛlɛ k'a ta a texte ɲumanbaw de b'an fɛ mali la mais malheureusement a si tɛ appliquer o tɛ dɔrɔgu kɛlɛ dɔ ye o ye mali problème fan belebeleba dɔ ye bi problème caman bɛ mali kɔnɔ yan ni texte minnu bɛ yen n'a bɛ appliquer a ka ca ala fɛ a problème bɛ kɛlɛ mais diɲɛ faamabaw yɛrɛ diɲɛ dɔnnibagaw minnu bɛ dɔrɔgu kɔnɔ olu yɛrɛ ko ni i b'a fɛ ka dɔrɔgu mini yɛrɛ kɛlɛ bibi na o tɛ feereli ye o ye mini ye i ka sensibilisation kɛ sensibilisation surtout famille kɔnɔ denw ni denbaw u ka sigi ka kuma denbaw k'u hakili to denw na ka kumana sigi communication kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc u y'a ye k'a fɔ n'i y'o kɛra a ka ca ala fɛ u bɛ dɔrɔgu mini kɛlɛ ka tila ka information cari n'a fɔ an bɛ ka mun kɛ sisan sensibilisation ou bien ka conférence débat kɛ ka table ronde kɛ ka sigi ka fɔw kɛ ka dɔrɔgu kɔlɔlɔ fɔ a minbagaw ye ka tila ka kɔlɔlɔ fɔ denbaw ye
pour que u ka se ka ɲɔgɔn kunnafoniya u ka se ka bɔ dɔrɔgu la n'o fana bɔra yen laɲini min fana bɛ yen mun bɛ se ka dɔrɔgu kɛlɛ tuguni o ye u b'a fɔ ma ko cri de cœur ne b'o kɛ bi o ye minnu bɛ den gɛn parce que ɲininiw y'a yira k'a fɔ ni den donna dɔrɔgu la n'i y'a gɛn o b'a tɔ juguya de i t'a gɛn parce que dɔrɔgu bɛna fɔ lajarabi dɔrɔgu bɛna fɔ bana donc fɛɛrɛ min bɛ yen ni den donna dɔrɔgu la i kana gɛn i b'a ɲini k'a dɔn kun jumɛn y'a don dɔrɔgu la parce que i tɛ don dɔrɔgu la ni kun t'a la donc n'i ye kun ɲini k'a dɔn a tigilamɔgɔ bɛ dɔrɔgu sugu jumɛn ta i b'o ɲini k'a dɔn ka sɔrɔ ka taa n'a ye minnu bɛ dɔrɔgu kɛlɛ kɛ spécialiste fɛ yen pour que u ka se k'a ka prise en charge kɛ ka se ka prise en charge dɔ wɛrɛ i b'a sɔrɔ dɔrɔgu sera kunkolo la dɔrɔgu sera joli la donc u bɛ fɛɛrɛ kɛ pour que ka dɔrɔgu bɔ kunkolo la ka bɔ joli la parce que a bɛ se ka segin a yɛrɛ ma mais ni e y'a gɛn ka taa bɔlɔn kɔnɔ taa yɔrɔ t'a la dɛ a bɛ segin ka taa ka dɔrɔgutalaw de fɛ yen tuguni a bɛ segin ka taa ka ɲamantonba in de kan a bɛ segin ka taa ka so labanbali in de kɔnɔ ka taa segin dɔrɔgu in ma donc n'a m'a tɔ juguya a t'a a ɲɛ donc fɛɛrɛ minnu bɛ anw yɛrɛ bolo ani minnu ye dɔrɔgu ɲini k'a dɔn u ye fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la o n'a ɲɔgɔnnaw ye. ayiwa halisa an bɛ présidente fo n'o ye association ye min sigilen bɛ ka musow ni denmisɛnninw ka dɔrɔgu ta n'o ye ɲɛnaminifɛnw ye k'o kɛlɛ ayiwa a dabɔra sisan nɔ ka se kuma dɔw ma kuma fila bɛ yen n bɛna segin k'aw ɲininkali ɲɛsin a ma ko kura a fɔlɔ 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 madame Traoré Assane Traoré i ko a bɛ se ka kɛ sababu ye jogo dɔw bɛ yen minnu bɛ kɛ sokɔnɔnaw la an ka furusow kɔnɔ min b'a to an bɛ dɔrɔgu ta o bɛ se ka kɛ an n'an cɛw cɛla ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛw ye furuso kɔnɔ ayiwa i bɛ se k'i da don o fɛn kunbaba dɔw la an k'olu dɔn o fara kɔfɛ e ye sariyatigi ye e bɔra sisan k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen a bɛ ɲini pour que ka dankari kɛ kojugu kɛlɛliw la mais o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye halisa sariyaw tɛ ka labato e yɛrɛ dun ye sariyatigi ye i bɛ mun fɔ an ye halisa o yɔrɔ in kan an ka se ka yen yɔrɔ faamu kosɛbɛ. ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko ne bɛ baara kɛyɔrɔ la ɲangata bɛ kɛ muso kan yɔrɔ min na n'u b'a fɔ o ma ko violence basée sur le genre jateminɛw y'a yira o violence basée sur le genre a kun dɔrɔgu ta musow ka dɔrɔgu kun dɔ don ale mun bɛ kɛ le fait que o ɲangata bɛ kɛ muso la a bɛ muso caman bila dɔrɔgu ta la donc an y'a ye i b'a sɔrɔ cɛ dɔ bɛ yen violence dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko violence psychologique i ti bugɔ dɛ bere ti ta k'i bugɔ gɛn ti ta k'i bugɔ mais i b'a sɔrɔ cɛ bɛ tɔɔrɔ dɔ k'i la tɔɔrɔ mun b'a to hali i tɛ sunɔgɔ o tɔɔrɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko violence o ye nɛnijugu ye cɛ dɔw bɛ yen u bɛ muso nɛni de k'a buruja ka don fo a balimaw la yaya n tɛ se ka n da don a la u bɛ muso nɛni ka a ka musoya valeur yɛrɛ bɛɛ bɔ a la fo ka don a kɔmɔgɔ la merci ou bien i b'a sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen n'u ye muso furu surtout o ka caman yɛrɛ ne yɛrɛ b'o enregistré n fɛ yen muso sɛgɛnnen don surtout ni cɛ donna muso filako la fɔlɔ a b'a ka musoya buruja de c'est à dire fo diɲɛlatigɛ bɛ nege bɔ a la donc alors que dɔrɔgu bɛna fɔ réfugie de c'est à dire ni ko gɛlɛn b'i la i b'a ye dɔrɔgutala caman bɛ don dɔrɔgu la ni ko gɛlɛn b'u la pour que ka se ka ko gɛlɛn tɛmɛ i m'a faamuya donc ni a kɛra musow la dɔrɔn u bɛ dɔrɔgu ɲini ka ta walasa n'u da sufɛ u bɛ sunɔgɔbaliya minnu kɛ u ka se ka sunɔgɔ donc caman bɛ don dɔrɔgu la ani dusukasi min b'u la cɛ ka nɛnini fɛ cɛ ka burujali fɛ pour que u ka se k'a kun surtout e b'a dɔn an ka société kɔnɔ bi n'i taara surtout u b'a fɔ minnu ma minnu bɛ laadaw kɛ an fa minnu bɛ laadaw kan halisa n'i taara fɔ fɛn fɛn ɲɛna ni cɛ bɛ n nɛni a bɛ n buruja a bɛ nin kɛ a b'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ furu la a mun i tɔgɔ la i ka tɛmɛ bon ne muso min tɛ se ka mun i tɔgɔ la ten i b'i da sufɛ i tɛ sunɔgɔ donc u bɛ dɔrɔgu ta pour que k'u ni lafiya u b'u caman don dɔrɔgu la o ye violence dɔw ye a bɛ fɔ o ma ko violence psychologique donc o caman bɛ yen ani muso dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ cɛ u b'a fɔ o ma ko viol donc o ye kunba caman ye mun bɛ muso don surtout violence psychologique ale de bɛ muso don dɔrɔgu la kosɛbɛ ka tɛmɛ hali violence physique kan ka muso bugɔ ni berew ni fɛnw ye donc o ye muso don cogo dɔ ye dɔrɔgu la walasa a ka se ka ɲinɛ ni kojugu ninnu kɛ donc i ka ɲininkali la ko ne ye finitigi ye ko sariya tɛ bato ne ye finitigi o yɛrɛ de y'a to ne ye ni association in créé
parce que n y'o de fɔ ne ye san 7 de kɛ ne yɛrɛ kun bɛ bɔ n bɛ taa dɔrɔgu feerelaw minɛ n bɛ taa dɔrɔgu minɛnw minɛ n b'u defeere n b'u bila ka taa kasoboma la ne mɛn'o la après n bɔra yen ka taa division mun na u b'a fɔ ko prévention communication sensibilisation n bɛ se ka kuma ka mɔgɔ sensibiliser yɔrɔ min na n y'o de fɔ fɛn dɔ bɛ yen ni n bɛ n ka association kɔnɔ n bɛ n ka polisiya bila kɛrɛfɛ ne bɛ association kɔnɔ ne bɛ n yɛrɛ i b'a fɔ denba de il faut k'an ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ dɔw la tiɲɛ don n'o de fɔ texte bɛ yen o tɛ appliqué texte bɛ yen texte min b'a fɔ drogue kana don mais a tɛ appliqué donc o yɔrɔ la ne m'a fɔ polisi bɛɛ don ne m'a fɔ doyen bɛɛ don ne m'a fɔ gendarme bɛɛ don ne m'a fɔ tenitigi bɛɛ don tenitigi laduru bɛ yen hali sini sɔgɔma mais i b'a sɔrɔ ne y'o de fɔ don o don ne b'o de fɔ n ka kuma yɔrɔ la teni mun ye drogue kɛlɛli ye tenitigi bɛɛ man kan ka bila ka taa yen tenitigi bɛɛ man kan ka bila ka taa yen tenitigi laduru de kan ka bila ka taa yen parce que drogue feerela ninnu filɛ nin ye madame Jabi se de b'u ye nafolo b'u kunna drogue feerela dɔ bɛ se ka na ten a ka drogue b'a kɔnɔ i b'a sɔrɔ tɔnniw b'a bolo drogue camanba b'a kunna a ka conteneur kɔnɔ a ka mobili kɔfuru la a bɛna dɔrɔn a bɛ don i ka bureau la a bɛ se ka 5 millions d'e ma ten 5 millions 10 a b'a d'i ma i b'a minɛ k'a bila mais o yɔrɔ la fana n y'o de fɔ ni an ma ɲɛ a bɛ mɔgɔ bila drogue kɛlɛ la a k'a ka condition d'a ma prime minnu bɛ d'u ma pour que o ɲɛ kana bɔ drogue feerela ninnu ka wari fɛ donc o caman de b'a to sariya tɛ appliqué mais tenitigiw bɛ yen laduru dɔ bɛ yen ne yɛrɛ filɛ ka ne to drogue feere la enveloppe dira ne ma ka caya ni n kun y'a minɛ bi n kun bɛ n sigi ka kuma ka micro la n t'a kɛ san b'a sɔrɔ n fana ka immeuble bɛ n bolo c'est pour cela que a yɔrɔ ninnu na i bɛ mɔgɔ laduru de bila yen n'i ye mɔgɔ laduru bila a ka ca ala fɛ o bɛ sariya appliqué o ye kelen filanan i bɛ mɔgɔ minnu bila yen fana i b'u motiver n'o ye prime ye ka prime d'u ma pour que u ɲɛ kana bɔ drogue feerela ka wari fɛ donc o de b'a an ka faamaw jɛ vraiment minnu bɛ sinon drogue minnu bɛ ka drogue kɛlɛ laduru b'u la dɛ mais laduru ka dɔgɔn ladiribaliw ye donc fɛn min ka ca o de bɛ fanga sɔrɔ donc n b'a fɛ k'o fɔ o yɔrɔnin de la donc n'o bɔra yen tiɲɛ don ne ye sariya mɔgɔ ye tuguni n bɛ tila k'a fɔ jama ye u k'a faamuya sariya bɛɛ tɛ ka mɔgɔ minɛ ka don kaso la yen n y'o de fɔ drogue min na la répression a montré ses limites polisi ka mission kɔnɔ mission dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko sensibilisation assistance ka dɛmɛ don mɔgɔ ma o ye polisi ka mission dɔ ye polisi ka mission bɛɛ tɛ répression ye au contraire polisi ka mission régalienne fɔlɔ yɛrɛ kan ka kɛ ka mɔgɔninfinw kunnafoniya de nin tɛ sariya dɔn i bɛ sariya ɲɛfɔ a ye a tɛ code de la route dɔn i bɛ code de la route fɔ a ye donc nin bɛ ka drogue ta man ɲi a ma i bɛ drogue ta ɲɛfɔ a ye donc c'est pour cela que ne yɛrɛ y'o kɛ n ka lutte ye k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ polisi ka baara bɛɛ tɛ ka mɔgɔ minɛ ka don kaso la an ka baara fanba dɔ ye ka mɔgɔw sensibiliser ne bɛ ka baara min kɛ nin ye polisi ka baara de donc c'est comme si n bɛ ka sariya appliquer sariya ko polisi ka sensibilisation kɛ c'est comme n bɛ ka sariya appliquer bon ni polisi bɛɛ tenitigi bɛɛ ne ka nin fana appliquer ne kelen tɛ se ko la dɛ ni o de y'a to ne b'a fɔ ne bɛ ka nin kɛ cogo min na polisi tɔw ka fara ne kan tenitigi welew ka fara kan hakili la a bɛ kɛ n'a fɔ an ye sariya dɔ appliquer ye n'o ye sensibilisation ye ani changement de comportement ye. ayiwa an ye faamuyali belebeleba de sɔrɔ nin yɔrɔ in na nin diyara an ye kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment an b'i fo dante foli min na madame Traoré Astan Traoré ayiwa wagati b'a la ka koro an bɛ fɛ k'a dɔn conséquence min bɛ nin drogue ninnu na musolakaw fan fɛ sabula muso de ye du tuloma ye muso de ye du supasima ye muso de ye fɛn bɛɛ ye adamadenya kɔnɔna la ayiwa denmisɛnnin minnu fana b'a la olu fana n'u ta sira don olu fana ye siniɲɛsigi ye conséquence min bɛ drogue la i b'o ɲɛfɔ an ɲɛna ani fana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ala kelen bɛ ka ɲangata dɔ bila diɲɛmɔgɔ kan farajɛla tɛ farafinna tɛ a bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la ala ye an fana garijɛgɛ k'a la ban maliba in kɔnɔ n'o ye covid-19 ye ayiwa covid-19 in fana yali ale fana bɛ se ka mun kɛ drogue tala la ka tɛmɛ mɔgɔ kan min tɛ drogue ta komi waati bɛrɛ t'an bolo n bɛna n da don kɔlɔlɔ min bɛ surtout musolakaw ka drogue ta ne yɛrɛ ni ne ye miiri ko muso bɛ drogue ta a tɛ toto ne na a kɔlɔlɔ fanba o ye du ye muso i bɛ drogue ta i tɛ se ka du barikama jɔ la o tɛ se ka kɛ parce que ne e ye drogue ta e de bɛ denw ladamu cogo di drogue bɛ e kɔnɔ a b'i bɔ i hakili kan n'i ye drogue ta i miirila bɛ tiɲɛ n'i ye drogue ta hali ni ko ɲuman b'i kɔnɔ a bɛ kɛ kojugu ye donc e tɛ se ka du jɔ donc
tubabu ko ni muso bɛ dɔrɔgu ta a bɛ du déchiré de a bɛ du ci pogopogo a bɛ du kɛ tomukolon ye o ye a kɔlɔlɔ fanba dɔ ye kɔlɔlɔ dɔ bɛ musow fana kan n'o o ye spécifique n'o tɛ cɛw sɔrɔ parce que hali cɛ fana bɛ dɔrɔgu ta a bɛ se ka du ci mais muso de ta ka teli ni cɛ ta ye parce que cɛ ta bɛ den i bɛ den muso i bɛ den tiɲɛ i tɛ se ka den éduquer hali i furukɛ i bɛ se ka don dɔrɔgu ta la même i ka entourage i bɛ se ka don dɔrɔgu donc o kɔni ye du ci yɛrɛ de ye pewu-pewu parce que musolakaw ye du buloma ye bon spécifiquement kɔlɔlɔ min bɛ muso yɛrɛ kan n'o o tɛ se ka cɛ sɔrɔ surtout ni muso ni dɔrɔgu ta a b'a kɛ sababu ye hali den sɔrɔbali a b'a créer i b'a ye k'a fɔ muso fɛn fɛn ka dɔrɔgu ta i b'a ye k'a fɔ i tɛ den sɔrɔ ou bien n'i ye den sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fiɲɛ bila den na ou bien den dɔw bɛ wolo i b'a sɔrɔ u ni dɔrɔgu de bɛ wolo dɔrɔgu den i b'o de wolo donc komi temps ba t'an bolo n tɛ se ka don o la k'a fɛsɛfɛsɛ sinon n'i y'a fɛsɛfɛsɛ aw bɛ faamuyali sɔrɔ a la donc denmisɛnninw fana olu ka kɔlɔlɔ o ye ko ba fila de ye n'o ye délinquance juvénile ye bi bi in na i b'a ye denmisɛnnin délinquants cayara u bɛ mɔgɔ faga fagalibaw cayara o y'a conséquence ye bi bi in na i tɛ se ka bɔ heure bɛ heure la yɔrɔ bɛ yɔrɔ la i tɛ se ka taa yen denmisɛnnin de bɛ mɔgɔ faga denmisɛnnin san 15 denmisɛnnin san 16 muru b'u bolo marifaw b'u bolo donc i b'a sɔrɔ bɛɛ fan bɛ kɛmɛ k'u fa o ye délinquance ye insécurité mun bɛ an ka jugu i bɛ accident ta k'a lajɛ n'i y'a accident sigi 80 kɛmɛ o kɛmɛ 80 accident jugu u bɛɛ y'a kɛ k'u to dɔrɔgu kɔnɔ donc dɔrɔgu kɔlɔlɔ tɛ se ka fɔ ka ban taa t'a bolo sinon n bɛ n da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ parce que a kɔlɔlɔ bɛ société kan a kɔlɔlɔ bɛ hali économie kan parce que dɔrɔgutala wari tɛ basigi bolo i y'o ye i bɛ wariw tiɲɛ donc a kɔlɔlɔ bɛ santé kan on dit que la drogue c'est un problème de santé publique donc drogue ye on dit la drogue c'est comme l'enfer terrestre mɔgɔ min n'i donna drogue kɔnɔ diɲɛ na yan i donna jahanama kɔnɔ diɲɛ jahanama so o de ye drogue kɔnɔna ye donc ni sigida wɛrɛw nana an bɛ don a la an b'a fɛrɛfɛrɛ n'o bɔra covid 19 an ye élément dɔ yɛrɛ ta an ye enquête dɔ kɛ o kan n'i ye covid ta k'a lajɛ u b'a fɔ ko covid bɛ mɔgɔ minnu faga o ye bana gɛlɛnmanba bɛ mɔgɔ min na n'u b'a fɔ a ma ko sinzanbana n'u b'a fɔ a ma ko diabète n'u b'a fɔ a ma ko cancer bon i b'a ye k'a fɔ dɔrɔgutala b'o mɔgɔ fɛ parce que déjà n'o b'i la i joli saniyalen tɛ kɛlɛkɛcɛ min bɛ mɔgɔ joli la n'u b'a fɔ anticorps o tɛ k'i la n'o b'i la i b'a ye k'a fɔ i poumon n'u b'a fɔ a ma ko fogofogo o tiɲɛnen don donc dɔrɔgutala n'ale bɛ dɔrɔgu ta dɔrɔn a fogofogo tiɲɛnen don anticorps min b'a fari la fana o fana tiɲɛnen don donc mɔgɔ min bɛ dɔrɔgu ta hali n'i ma san 60 sɔrɔ i bɛ kɛ i n'a fɔ diabète tɔ covid b'u faga yɔrɔnin kelen cogo min na i bɛ kɛ i n'a fɔ sinzantɔ covid b'u faga ani cancer tɔ donc c'est pour que k'a fɔ jama ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔrɔgu ta ni dɔrɔgutala b'i ka so bi ni covid tilen na covid ka se ka teli k'a sɔrɔ parce que a poumon tiɲɛnen don n'o y'a fogofogo ye kɛlɛkɛcɛ minnu b'a joli la olu tiɲɛnen don parce que ni covid donn'i joli la fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ dɔw fɛ yen ko a bɛ temps d'incubation dɔ kɛ n'o o ye dɔgɔkun 1 ka se dɔgɔkun 2 ma dɔrɔgutala a tɛ se ka temps sɔrɔ parce que o b'a sɔrɔ kɛlɛkɛcɛw de b'i fari o de b'a kɛlɛ ka bɔ san'a k'i tiɲɛ ni kɛlɛkɛ tɛ fari la n'a kɔni donn'i joli la dɔrɔn i bɛ taa donc n b'a fɛ k'o lien de fɔ covid ko tile in na vraiment dɔrɔgutala a bɛ denmisɛnninw k'a lajɛ n'u bɛ se ka dɔ bɔ dɔrɔgutala ou bien n'u bɛ se k'a bila mais minnu b'a la n'a kɛn bɛ ka dépendance créer olu la olu tɛ se k'a bila tuguni dɛ donc vraiment n bɛ ladilikan min di denbaw ma o yɔrɔ la ni dɔrɔgutala b'i ka so i kan ka dɛmɛ don a ma pour que ka a sinsin a kana se ka taa kɛnɛma mais covid tile na i bɛ dɛmɛ kɛ 2 de i bɛ dɛmɛ dɔ a ma a kana se ka tiɲɛ dɔrɔgu fɛ i bɛ dɛmɛ dɔ a ma dɔrɔgu min fana n'a b'o tan o kana kɛ sababu ye ka se ka covid fana yɛlɛma a fɛ u ka barrière minnu talen don mɔgɔ mɔgɔ bɛ dɔrɔgu ta i tɛ se ka barrière si respecter donc o y'a conséquence ba ye tɛgɛ ko kana gɛrɛ ɲɔgɔn na n'i bɛ dɔrɔgu ta dɔrɔn i tɛ se ka barrière bɛɛ respecter donc u b'a jira k'a fɔ dɔrɔgutala exposelen don n'a fɔ an ka musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔba minnu dɛsɛlen don bana bolo olu fana exposelen don cogoya min na. ayiwa kunnafoni caman hakili la o sɔrɔla o tuma na an bɛ an balimamuso fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye madame Traoré assistant Traoré an y'a fɔ n'ale ye commissaire de police ye o tuma na an bɛ foli ni tanuni d'a ma ayiwa bien vrai que a bɛ nin baara in na a jɔyɔrɔ ka bon polisi kɔnɔna la commissaire principal don nka o ma bali k'i sigi k'i bolo d'a sen kan a bɛ se ka baara min fana kɛ jamana ye a bɛ se ka baara min kɛ jamana musow ye a bɛ se ka baara min kɛ denmisɛnninw ye a bɛ ka baara min kɛ nin ye a tɛ ka nin kɛ ale yɛrɛ kelen ye a bɛ ka nin kɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ye sabula ka d'a kan
denbaya min bɛ yen bi ko dɔrɔgutala b'a kɔnɔ u ka ca ba n'a si ye i komi a bɔra k'a fɔ cogo min na muso min fana bɛ dɔrɔgu ta bi u ka ca ba n'a si ye o tuma nin hakilina ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔw sɔn hakili la minnu b'u yɛrɛ minɛ ka bɔ nin waleya cɛjugu in ma o tuma an b'an balimamuso fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ k'a ni ce a yɛrɛ yɛrɛ i k'i koko ɲuman mɔgɔ bɛ fɔ a la fɛn min ye telesirifula jabarani filɛbaga bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka fara promoteur tɔgɔ la kan an b'a fo k'a waleɲuman dɔn o tuma an bɛ k'an bɛɛ bolo da ɲɔgɔn ye ni ala sɔnna ma nin ye ne n'a ka sigi fɔlɔ ye nin tɛna k'a laban ye inshallah don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔna la ka a seyidi usumani sherifu madani hayidara ka foli nin ta nin di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma bani kureshi ni bani asimu k'u salamu alaikum a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ salamu alaikum wa rahmatulahi wa taala wa barakatuhu